Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan journaliste Seydou an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn an jiginna an ka kɛnɛ kan laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ journaliste Seydou i k'a dɔn a bɛ jamana kunnafoni de maana sunkalo ba in i k'a dɔn an b'ala k'an dɛmɛ e ko tile 15 walima tile 17 an t'o la sa de an sera tile 10 fɔlɔ kɔni ma ala ka hakili sigi ala ka limaniya de ye o do koyi limaniya do ala ni ka cɛ kun yan su ye limaniya ye n'o tɛ ni hali y'i sun ka si frigo kɔnɔ wala ka si glace bara kɔnɔ sun bɛ tigi la o de b'a tɔ juguya o b'a tɔ juguya walima jisuma manamanani k'o sa ka to k'o i da i la o bɛɛ b'a juguya o bɛɛ b'a juguya wa sun ka jugu maa ma i b'a dɔn wa maa min bɛ kilim kɔrɔ sun ka jugu o de ma fo k'a fɔ a da jila n ko fi nuguden bɛ samasa nuguden ale de bɛ kɔngɔ juguya kilimu Jean Seydou o b'i dasili min kɛ kamalen dɔ b'an ka sigida la a tɔ ye ko numu ne b'a wele ko ba numu maa tɛ nkalon tigɛ a ye ale de y'a fɔ n ye ko u ka sigida la ko ayiwa cɛkɔrɔbaw dalen bɛ misirida la 14h entre 14h et 15h yarɔ waati ma ɲi o b'a sɔrɔ tile b'a 12 la Jean Seydou k'a dɔn 14h ni 15h awɔ cɛkɔrɔba kelen bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la don su y'a minɛ a dɛsɛra n'a k'a bɛ hali daji ji tɛ bɔ a da Jean Seydou k'a dɔn a laban n'a k'a bɛ wuli k'i jɔ ka saliji minɛ a bɛ ɲɛnamini cɛkɔrɔba wɛrɛ bɛ yen o ka kegun o ko a bɛrɛ ta an m'a ye cɛw i k'a dɔn karisa bilama su min a bɛ ne ka kɛ dɛmɛ a bɛrɛ ta su tigɛ k'a ka tigɛ o ko k'a ka tigɛ o yɔrɔ bɛɛ npogotigi ni dɛgɛ feerelaw ka ca denni dɔ b'a ka tɛmɛ ni dɛgɛ ye cɛkɔrɔba hakili dumantigi sina k'a wele ten a ko n denmuso na yan dɛgɛ 20 na suma i k'a di cɛkɔrɔba ma dɛgɛ 20 na suma i k'a di cɛkɔrɔba ma su kelen bɛ ka min minɛ a y'o kuma mɛn o ma tɛmɛ a kan dɛ a yɛrɛ ko a sina k'i kan don denni ma ten a kɛ bi naani ye i ka glace k'a la cɛkɔrɔba a tun bɛ sa o a tun bɛ sa koyi ala farala kan o fɛn tɛ koyi awɔ cɛkɔrɔba hakili dumantigi kɔni o kɔni ko dɛgɛ 20 na d'a ma a yɛrɛ kirikiralen sunbatɔ yɛrɛ o ma min kɛ a ko npogotigi n denmuso a kɛ bi naani i ka glace k'a la nɛgɛw kɛra fiye jɛ ka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn jɛ ka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn Taba Tunkara naam nin yɔrɔ in ye Basidi Danbele minɛ wura 12 k'a fili bi k'a kunbɛn sini n bala cogo bɛ di nin ye ko kura ye dɛ wura 12 e t'a dɔn wa ne dɔgɔnin don a bɛ min na ne ɲɛ b'o de la ani ne bɛ bɔ jamana kelen nka bɛ min na ani ne bɛ quartier kelen a magari la n'o tɛ a ma maga ne la dɛ don tɛmɛna a ma maga ne la a magara maa dɔw de la ne ɲɛna o de cɛ n y'a nɔ de don tɛmɛna wura 12 wura 12 Basidi Danbele a tɔ a kun tɛ se ka fɔ e ye ayi ça n'a jamais existé merci o kuma je crois ah non je prends acte je prends acte wura 12 off Marakalakaw ka Basidi Danbele wura 12 mon bon grand frère ah bon je continue on se connaît où wura 12 oui Basidi Danbele Basidi n'a kɛra ten n'a kɛra ten ne bɛ taa nɔrɔ min na i y'o dɔn dani ala moti ka ɲi sa dani jaabi bɛ min pasa da awɔ mamala i tɛ fara ne na mun b'a la ça c'est mon ami Kiza Samasegu Samasegu c'est mon ami Njaye muso den Aja Njaye den Aja Njaye den wa ne bɛ taa nɔrɔ o de la mais mama labla mama la kasuma mama la kɔni Aja Njaye den Samasegu depuis Dubaï a bɛ Samasegu jeli zɔnbɔle manje Samasegu Allah n'a sera dilan kelen kan o mini Samasegu awɔ kana di wa koyi denmisɛn ninnu u b'u ka jeliw nisɔndiya u b'u ka kow kan non u b'u ka kow kan bi dɛ mamala
Gagnilade. Ma sengena sa. Dokera. Fa tara min de? Fa juni. Fa lage. Eko fa la ma boli fa tamay. Fa la kuzuzu gele. Ay non ne terke tibuli. Abulla tara. Mon la fa. Ayi. Ngo atara. Jeune pétrolier. Journaliste c'est nous ne ben bolo buka kado. Mbi boni sebe mi nous kama le soir de Bamako à Bamako oula. Journaliste do ni ma shu bu nyene ma otisere nye. Journaliste du kado Mali. Mali de Mali. Bi. Adona ka fo Mali Mali. Adona bi ka fo jorobe Mali la. Adona bi ka fo ma minu bi jamana nyemaya la. Journaliste du kado nu ku te o sebe korote. Wari ko to la, sebe nye to la, negani yere to la. Journaliste du bata Mali donga dabadama. Ni ye ningena nyere bi ko kila fika sa eti nyine. Tuabu ka janva aflejugu mimu dala joni se de cadre Mali tesramblé minye ni avion bele ba denye joni se de cadre awa Angleterre ka avion de do ni ya me British Airways joni se de cadre be bo Angleterre oui autant ou kan avion bele ou dele du yera la sebanye joni se de kahana madde ka avion kono ka so tew Cabo Londres ou kangu kunda akaraka joni se de cadre digi mami nubi ne ka soronya Mali la joni se de cadre Mali sina ka marfa daburu korta safe ala kanachi yoro jumai ala kanachi ne mo via asimi ula joa asimi don ni gomali ni fanga mainde Muhammad Rasulullah ala kanachi Mali espace aérien ni aya temeni seconde kelenye fo kasa abnyama ba lakali na edenye ni do edenye avion bolla asuna ki sebo accélérateur ka fere dashi kasa ko kuma min volé flani ni detlo ngap mayde tok Johnny se Ricardo communiquer une zone là. Sabula mi nya kuna foni. Johnny se Ricardo a jenzena nya fa bela jele la. Grande-Bretagne. Ni yo medron afoko aywa mi nya Angleterre. Mi nyu ka vol BA81 Londres. Mi nya Heathrow. Journaliste se doit habiter Accra. Mi nya Africa lo cliché gi temene en 2022. U kele ka fien mine ma keme fla bonyango dalembe avion kono. Habite même Mali espace aérien de fer o yanga kabakolo kono na. Accra soro. Je dis cadre Mali famo kuma demi-tour demi-tour Fuluka je dis cadre avion bolla kamana gwana u ya datulula ka da jabala ka anglais fo ka akara ka fo ka laba ka chinois ka fo ka na to ka fo ka laba ay ashimu era pasama il n'a pas le temps hanu mi nga ka fo uti pas merde way simi Jean-Ti Zelou, semaine galako, avion sinaka demi-tour ke sabula, atise kata ni nda tuwe na akara, Jean-Ti Zelou fien de bala, fien min bala fo aka jigi yoro do de la, kata soso, ika don aywa kerosene na avion na mimba to abse kasera tatuguni. Jean-Ti Zelou oro be, ika don ukani voli sinaka seka ko, Jean-Ti Zelou du were segere, dugu mi segere ufe, Jean-Ti Zelou utara aywa saloke, katla ka sei kata fo Londres. Où c'est que nous boira là? Asimi. Qui est fou? Qui est fou? Mali. Bon, non. C'est-à-dire que Mali ba jara non, Mali famo ma Joël Zelou. Ambe sengede. Wallahi ambe sengede. Non, on va souffrir. Mais sengé ngo de hera ni lafia. Wallahi. On nous respecte. Malien doyen wele soro. Ako Gare Saint-Lazare. Gare Saint-Lazare. Oye français. Terrain on bi ñong ngume yoro dola. Abi fo de ma ko Gare Saint-Lazare. Gare dobe c'est Gare Saint-Lazare. Malien doyen wele soro. Ako daba ni so jele shoot gele. Ne ngo mungera. Ako wallahi ko do karana ako mbora terrain kono ninga demaya doye nyini nga ko ma mon frère farafindo yoro jumengai ale ko kale malien o ko ma ko ale ma mais malien be muna francia muna etete ka jamana na katake sorati aw ka jamana keleme ka farafina mone bo farafina tugona ale anyina ko yoro jumengai ko kale sudanais ako wallahi ale bi ne ka yelama ka ke malien ako ni ala ni akeleme ka mune bo farafin jamana na akeleme ka mune bo farafin deda wallahi aka president ala ka shijanda ma amin ni nguye sebanye wanda blade joni asimi bi samblango kuma ni fena on di kuma andabla ni sanduru te antita ko embargo banga de embargo aka foi angwa ko de here stratégiquement kalotan woro ko mine no bana ami kalotan woro wore nyine ami toti abi sanduru ke allons-y, c'est stratégique. Ibolodo. Mendegado. Nam.
ni bɔn ni sɛbɛn ye an ko min ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni n'o ye Ablaye Ouattara ye naam nin y'a ka sɛbɛn ye Ablaye ko Ablaye Ouattara ko fɛn min ye ɲɔgɔn ye ko kelen o ka fisa ni samajɔko ta ye sigei Mali gouvernement kuma min n'a fɔra Moti marabolo la dugu min bɛ n'o ye Mura ye dajugu bɛɛ lajɛlen y'i ta lakali jamanakuntigi n'o ye Colonel Assimi Goïta ye a yɛrɛ de ye maa kɛrɛnkɛrɛnnenw ji ka taa Mura ka denw kuma ɲɔgɔnya a seko a n'a damayira ye min ye ka t'o kɛ Mura sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye armée u ye wuli ka jɔ ni cɛsiri min kɛ Mura n'o bɛ jɛnɛ marabolo la jamana caman jɛ bolo la fɛn min ye diɲɛma ye bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ Mali armée ye nikura sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Mali jugu ye Mali lagosibaw ni Mali burujabaw olu kɔni ye kuma in tere juguya fɔ k'a kɛ i n'a fɔ armée de taara bi maa dɔw ka minnu ye civil ye u bololankolo k'olu ni kɛnɛ karaba sɛbɛnnikɛla ko u bi kuma ni ka minnu ye o ye Murakaw da ye k'a kɛ i n'a fɔ Muraka denw yɛrɛ olu de ye kuleka bɔ k'a kɛ i n'a fɔ binkɛra olu kan u ka maa dɔw tora sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye tɛgɛ ci ɲɔgɔn kɔ fara ka ca Colonel Assimi Goïta sibiri don n'o bɛnna Abrikalo tile 9 ma a ye délégation lawuli délégation min n'a ɲɛmaya bɛ Colonel Major Ismaël Ouague bolo ministre délégué Imam Umaru Jara k'o d'a kan fɛn min ye chargé de mission ye ani fɛn min ye maa koloma minnu bɛ yen fulakanfɔlaw a n'an balima fula dɔw nin bɛɛ lajɛlen farala délégation kan u donna avion ba in kɔnɔ MI 171 ka taa cun Mura janjalaw avion cunnen u bɔra k'u jɔ kabu bɔra k'u jɔ o y'a sɔrɔ Mura a cɛ a muso a denmisɛn dugutigi denmisɛn ni maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen jɔlen bɛ ka avion jiginni kɔnɔ avion jiginna dɔrɔn u sina ka tɛgɛrɛfɔ daminɛ Mali Assimi Goïta Mali Assimi Goïta Mali Assimi Goïta sɛbɛnnikɛla ko Mali u nisɔndiyara drapeau b'u bolo u bi dunu fɔ u bi bala fɔ u nisɔndiyalen bɛ nin délégation ba in k'u kunbɛn u y'u dɛmɛ k'u dɛmɛ ni ka t'u sigi dugutigi yɛrɛ ka bulon kɔnɔ kumaw bɔra ka bin sɛbɛnnikɛla ko a ko Colonel Assimi Goïta a ka ciden n'o ye Ismaël Ouague ye a ye foli lase dugutigi ma k'a da kule k'a fɔ jamanakuntigi de ye n ji an y'a mɛn k'a fɔ k'i ka duguden dɔw fara minnu ye civil ye u to a diya u jamu diya jɔn ni jɔn tora maa joli tora sɛbɛnnikɛla ko a ko dugutigi ni dugudenw u ye kɔrɔfɔ da ɲɔgɔn kan ka taa ka segin maa si den kelen ma sɔrɔ min ko hali a ka sɛ fara bon tu as vu ça ni dajuguw b'a la ko Allah i ye nin ye sɛbɛnnikɛla ko o tuma fɛn min ye jihadisiw ye u kɛlen k'an ka dugu minɛ u ye tɔɔrɔ min se o ma u don o lakalili la u ka nafolo minnu tiɲɛna jihadisiw fɛ tɔɔrɔ min y'u sɔrɔ maa minnu bɛ n'olu ye gwɛlɛya sɔrɔ dugumaw donna nin bɛɛ lajɛlen la k'a ɲɛfɔ u nisɔndiyara u ko Assimi Goïta i ka ciden minnu bɛ yan k'u kɔni taara u k'a fɔ Assimi Goïta ye a ye nin wale min kɛ ka Murakadenw ye ko a sumanen don u si ma ko a bɛ t'u kɔnɔ a siga tɛ n na a bɛ t'u kɔnɔ olu ye gwɛlɛya sɔrɔ sanda fɛn min ye bɛɛ lajɛlen da donnen bɛ bara kɔnɔ maa si t'i yɛrɛ sagoya la fɛn min ye tɔɔrɔba in Mali armée ka wuli ka tɔɔrɔba in da ka bɔ olu kan a ko dɔrɔn tun b'olu bɔ nka o m'a bɔ tuguni Assimi Goïta yɛrɛ ka maa ci nin maa kolomabaw ka n'i dara kuma fɔ olu ye ka na olu ka haminakow ɲini k'o dɔn u k'o diyar'u ye sabanan min diyar'u ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan Assimi Goïta ye balo tɔni 15 a y'o don avion kɔnɔ ka t'o jigin ko Murakaw k'a ta u ka sun tigɛ n'a ye kun tɔɔrɔlaw sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye musow ni denmisɛnw ye nisɔndiya kɔni ani wasa bolo u ma tɔ to ɲɛji la sabula olu kun jiginna jamana la olu kun ko jamana yɛrɛ a bannen b'olu la yala Mali bɛ olu ko la dɔn wa yala Mali yɛrɛ o b'a dɔn k'olu ye Mali fa dɔ ye wa sanda olu ye maɲumako kasi k'u jigi ba ka sɛbɛn baw ye olu yɛrɛ b'u ɲininka an ye mun k'an faso de la o tuma ni faso ye wuli ka jɔ kɛ k'olu bɔ juguw bolo ka laban tuguni ka bonyaba ta k'olu sɛgɛrɛ ka lɛɛ ni olu bɛ min ɲini Assimi Goïta fɛ a k'i jija fanga in na dɛ wa fɛn min ye baara o baara n'a y'a daminɛ k'a k'a dɔn k'a fɔ Mura cɛ ani muso a b'u kɔ nka u ye laɲini min kɛ o de ye k'a fɔ fɛn min ye kojugukɛla n'u ye u kelen kelen bi to ka taa ka na o tuma u bɛ min ɲini halisa lakanabaw kana ɲinɛ Mura kɔ sabula hali fɛn min ye faaliba in kɛlen kɔfɛ terrorisiw faalen kɔfɛ maa kelen kelen dɔw nana ni kana dantɛmɛ wale kɛ o tuma Mura n'a lamini jɛnɛ mara bolo k'u k'a bɛɛ lajɛlen fura k'a jɛ payi
Fife kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni Joasi Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdangura o don maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Toguna A Traoré Toguna A Traoré ko n ka foro bɛ n sɛbɛn la jirimisɛnninw kan k'a dɔn Joasi Seydou mura dama yɛrɛ tɛ bilen koyi u k'u da ka sunna Joasi Seydou k'a dɔn balina kelen-kelenninw di bali ka kɛ nka min kɔni ye ka i da don bara kɔnɔ walima ka dugu minɛ i bolo la o banna min ye an ka sɔrɔsikulu ye yɔrɔ o yɔrɔ n'u y'a fura Joasi Seydou k'a dɔn ti ɲinɛ a yɔrɔ kɔ sabula i k'a dɔn dɔdɔlimani ani wulikajɔ o sigilen don masimafɛn caman de donnen don dugukolo jukɔrɔ dɔw bi sanna Joasi Seydou k'a dɔn maa ma bi taa ka segin ka u ɲɛ b'a bɛɛ la sɛbɛnnikɛla ko n'u ko hiri Joasi Seydou k'a dɔn bi kɛra fura tuguni a ko min ye mura ye Joasi Seydou k'a dɔn yen furala k'a jɛ yen dama yɛrɛ tɛ armée bɛ wulikajɔ la Joasi Seydou k'a dɔn bi jihadima de ko nin ja tigɛlen don olu de kamana gwannen don u ni boli bi ɲɔgɔn na Joasi Seydou k'a dɔn ni dusukasi bi ɲɔgɔn na n'a ma ban Mali yɛrɛ dugukolo sanfɛ i k'a dɔn sɔrɔsikulu tɛ lafiya sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ ali lakana bolo kan an ka sɔrɔsikulu ye communiqué kɛ communiqué min bi tali kɛ ka ɲɛsin n'ura tɛmɛnen kɔfɛ furani min ye nara ye Joasi Seydou k'a dɔn gɛrɛn bɛ Jajeba fila don ko nin fila de n jatigɛra dɛ a ye hakili jigin ɲuman ni Jajeba la jagokɛla bayi o tuama tɛna k'a ye cɛkɔrɔba ɲuman Jajeba nin dɔrɔn si ɲanw fa koyi n tɛ Jaje ka tɛ k'anw ka cɛkɔrɔba ɲuman tuama ye ɲuman ni SA ɲɔrɔn Jajeba Ala y'o ni ɲumanya de da i k'a dɔn min ye ɲɔrɔnbu ye u ka kalanden fɔlɔfɔlɔ dɔ don ale ti dɔwɛrɛ dɔn ɲuman kɔ Jajeba i ka mɛn min ma ɲɔrɔn n y'a ka ayiwa tariki dɔn a bɔra ɲɔrɔn de kana a bɔra ɲɔrɔn kana ɲɔnɔ a tun bɛ fini de feere nɛgɛso la a tun bɛ bagi de da nɛgɛso sanfɛ k'a feere ja bila Jajeba bi ye Jaje dɛrɛ o kɛra banna ye ka ban Joasi Seydou n kana ni kuma tɔ ye a ko i k'a dɔn a terrorisme ngana min bɛ yen n'a bara ka ɲini tubabuw fɛ farafinw bara k'a ɲini a tɔgɔ de ko Jajeba Joasi Seydou k'a dɔn ale ye jɛrɛjɛkulu dɔ ɲɛmaa ye u ko min ma groupe de soutien à l'islam et aux musulmans JESIM Joasi Seydou k'a dɔn ani JENIM i k'a dɔn ayiwa min ye Alcor ani Dayiba ninnu maa saba bɛɛ tɛgɛ dara ninnu bɛɛ lajɛlen kan i ye olu ka baara dɔn de ye Joasi Seydou olu de bɛ taa bi dugu kan cɛ ni muso fara ɲɔgɔn kan a ye jagabɔ olu kun y'o minɛbaw ye u ye tɛgɛ da ninnu fana ka Joasi Seydou k'a dɔn ngami sɛbɛnnikɛla ko min ye sɔrɔsikulu ye u ka wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan Joasi Seydou k'a dɔn Bamaji u tɛ sigi k'u kɔnɔ bilen dɛ u bi wo min kɔnɔ u bi dingɛ min kɔnɔ u bi t'u ɲini ye Joasi Seydou k'a dɔn jahadima kɔni n'u sɔmina bɛɛ k'a fɔ nin kɛnɛ in kɔni sɔrɔsiw bɛ ɲini ka gɛrɛ an na bagabaga fana kɛtɔ Joasi Seydou avion b'u dasi ye fɛ min ye sɛnɛmaw olu bɛ bere kɛ kunci ye fɛ Joasi Seydou a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye groupe de soutien à l'islam aux musulmans Joasi Seydou k'a dɔn ninnu ye maaw tɔɔrɔ kosɛbɛ i ye dugu min fɔ n'o ye mura ye san 8 Joasi Seydou k'a dɔn maa ti to dugu kɔnɔ maa ti bɔ i yɛrɛ sago kɛ Joasi Seydou k'a dɔn hali n'u ka mɔgɔ kun sara dugu wɛrɛ la u su tɛ se ka taa mura Joasi Seydou k'a dɔn Ala ni Bamajiw ka daga a ko o daga bilekisɛ bilen min zamana ka bɔ sɔrɔsiw fɛ sɔrɔsiw de b'o dabila bilen Joasi fo jamana bɛɛ lajɛlen ka lafiya a ko kɛlɛbolo min wulilen don n'u k'a ma ko Maliko ani opération kɛlɛtigi Joasi Seydou k'a dɔn olu ka wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan i kan awa bi kɔni maa si den kelen tɛ se k'a fɔ ko Mali a taara ka lafiya sɔrɔ duwafiya bi jɔ a sago la Joasi Seydou k'a dɔn n'u ye jamakulu ye ko maa ɲuman jama don sɔrɔsiw b'u dɛmɛ fo ka taa s'u seyɔrɔ la bin kana k'u kan a ko n'i ye kɔrɔ ni tile bi ta Joasi Seydou i b'a ye k'a fɔ Bamajɛ wale digilen kun don yɔrɔ o yɔrɔ an bi donni min na ko bi lafiya bɔda bara ka na joona min ye jamanadenw ye u yɛrɛ bara ka danaya sɔrɔ a ko min ye hakilisigi ye Joasi Seydou k'a dɔn min ye dugu min n'u k'a ma ko Temara ani Burem Joasi Seydou k'a dɔn yen kɛra kɛlɛba kɛra ye min ye opération Maliko ye o ye yen fura fo ka taa Sɛbɛkɔrɔjɛ sabula dunnama in kama Joasi Seydou k'a dɔn duwafɛ jɔli kun y'a damata kuma ye i y'a dɔn mura kɔni o furanna k'o jɛ kuma kelen ni dɔw bɛ yɔli la Joasi Seydou k'a dɔn sɔrɔsiw ɲɛ bɛ nin bɛɛ lajɛlen la a ko min ye Sanpi Ɲanfunke Joasi Seydou k'a dɔn wulikajɔ bolodara ye min kɔni ye narayanfa ye Joasi Seydou k'a dɔn nin Bamaji kana tɛgɛ dar'o kan ɲe tɔ minnu f'i ye Jaje i k'a dɔn ale ye nganaba ye min ye bɔmu donni ani janfa kɛbaa de kun ye ale ye kosɛbɛ sɔrɔsiw tun bɛ k'a ɲini bila ko tɛ Joasi Seydou an'u ka jagaminɛnaw Dayiba Joasi Seydou k'a dɔn nin fana dɔnnen don kosɛbɛ naramaraw la ale bɛ taa jagaminɛ mɔgɔw la wajibi
Jean Sedou a ko min ye wuli ka jɔn ni jateminɛ ye ɲinama kɛ Buguni Kucala Sikaso Jean Sedou k'a dɔn kunnafoni jɔnjɔnw de bɛ sɔrɔsiw bolo Jean Sedou u bɛ na don min u bɛ fara ɲɔgɔn kan don min yɔrɔ min sɔrɔsiw kelen bɛ k'a bɛɛ kunnafoni sɔrɔ o de la sɔrɔsiw ye communiqué kɛ maa o maa b'i yɛrɛ kalama jahadimaw b'i gɛrɛ yɔrɔ o yɔrɔ i sama ka bɔ yen Jean Sedou ni n'u bɛ jɛ la i bolo b'u bolo min mana da u ka don o don ɲɔgɔnna bɛ da i kan Jean Sedou k'a dɔn tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o tɛ teri sa a ko an bɛ don min na ko bi min ye Mali sɔrɔsikulu ye u ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔli o jɛlen don fa bɛɛ lajɛlen la Jean Sedou k'a dɔn yanni waati cɛ maa bɛ se k'a fɔ ko tabarikala Mali kɔnɔ sabula jahadiko kuma a bɛ kɛ sogo kande ye i k'a dɔn a kɛwale bi ban nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura Jibi jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jean Sedou mbala cogo bɛ di Tabatu kana ne bin tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant Fasiriba n'o ye Musa Sayon Kamara Musa ko sama bɛ maa min ye i kana ngɔmi ko jɔrɔ Mali a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri Nations Unies na janfaba min n'a tigɛlen kun bɛ Mali a juguya la Faransikaw fɛ Faransi yɛrɛ binna dingɛ kɔnɔ gadaw sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mourase sɔrɔlen kɔfɛ Faransi telesow a n'a arajosow u ye fa bɛɛ lajɛlen de minɛ k'a fɔ Mali a bira maa civili maa 200 ni kɔ kan k'o faga o yɔrɔnin bɛɛ u ye sɛbɛnni kɛ sɛbɛnni jugu fɛn min ye Mali a bɛ se ka ɲangi cogo min ka t'o bila Nations Unies na u bɛ min laɲini o de ye k'a fɔ résolution dɔ ka ta min kɔni bɛ Mali sɛbɛkɔrɔ jalaki n'o résolution kɔni tɛmɛna o yɔrɔnin bɛɛ u bɛ binkani jɛkulu dɔw wuli ka na bin Mali jamana kan ni k'a k'u sagona ye i n'a fɔ u ye min ɲɔgɔn kɛ Libi Iraki Syrie ani fɛn min ye Sudan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye CEDEAO a ye janfa jugu minnu daminɛ janfa minnu bɛ n'a kɔlɔlɔ taara kɛ embargo ye a n'a kɔlɔlɔ jugu tɔw ka wari bɛɛ lajɛlen tigɛ Mali la UEMOA sera kan o ye Faransi ka juguya ye alamisa don sigiba min n'o kɛra fɛn min ye CEDEAO a ɲɛmaw UEMOA ka taa fara Nations Unies kan u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛba kan Mali yɛrɛ ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ n'o ye Isa Kɔnfuru ye ale yɛrɛ ye kuma ta Nations Unies na a ko an bɛ don minɛ ko bi sanction minnu bira an ka jamana in kan CEDEAO ani UEMOA fɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye sanction ye minnu n'u kan ka wuli teliya la sabula sariya si tɛ diɲɛ seleke naani bunnaku kan min bɛ sanction ninnu yamaruya wariko ta frontière datuguli a n'a nɔna nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye sariya sɔsɔ de ye Isa Kanfuru a ye tabali gosi Nations Unies na k'a fɔ dandɛmɛwale don Mali tɛ diɲɛ n'a ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen CEDEAO kɛlen bɛ k'i gulo k'a fɔ kalo 12 fɔ kalo 16 foyi tɛ fara o kan a ko Mali ko ka gɛlɛn ni nin bɛɛ lajɛlen ye sabula n'i ye Mali ko ta k'a lajɛ a ka gɛlɛn kosɛbɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan o tuma CEDEAO ka kaanɔ gɛlɛya u ka danna juguya f'u ka sɔrɔ o danna min bɛ se k'a to Mali ka lafiya fara ka kɛ Mali ɲɛmaaw na sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye El Gasimu Wani ye ale ye MINUSMA ɲɛmaa ye ale kɔni yɛrɛ da yɛrɛ de tilara la koyi sabula ale y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Mali transition ye u ye fɛn bɛɛ lajɛlen de kɛ waati laban in na min bɛ se k'a to bɛɛ ka sabati a ko cɛncɛnni ka tiɲɛna Mali transition ɲɛmaaw u bɛ ka digi kɛ Bambanju la nka olu bɛ min nɔfɛ o de ye k'a fɔ accord d'Alger o ka waleya joona sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ lakana bunnaku kan ambassadeur n'o ye Mali ka ambassadeur ye Nations Unies na a y'a jira k'a fɔ Mali a bi boiti min ni transition fanga n'a bi daminɛ gɛlɛya min tun bɛ Mali kan a dɔnnen bɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Mali a n'a dɛmɛbaa jɛkulu olu de kɛlen bɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to kɛlɛ se ka sɔrɔ Russie jamana ale bi minɛ di stratégie ani renseignement a jɔyɔrɔ ka b'o la ani ka kɛlɛcɛw kala kɛlɛ fɛrɛ la nka fɛn min ye terroriste ye ka t'u kɛlɛ f'u ka daga kɔnɔ u ɲa kɔnɔ k'u ni kɛnɛ karaba Mali armée b'o de la a ko maa 203 min fara siga t'a la danganiya bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ tiɲɛnikɛlaw don terroriste don o tuma fɛn min ye hakilina jugu min n'o talen bɛ Faransi fɛ maa kana lamɛn Faransi yɛrɛ a ka lasigiden min bɛ yen n'o ye u ka ministre des affaires étrangères ye Jean-Yves Le Drian kuma in b'ale de da ni k'a terijuguya fɔ bin kɛra civil kan sɔrɔsiw ye nin kɛ fɛn min ye Rusiw ni sɔrɔsiw ye u farala ɲɔgɔn kan mura u ye civil fa u bɛna nin kɛ yan fɛ u y'a don da u y'a bɔ ta bɛɛ lajɛlen nkalon damanda faralen ɲɔgɔn kan
sɛbɛnnikɛla ko Naamu. a ko fɛn min ye jamana 5 ye olu de bi jan ni Nations Unies n'a bi ɲangini bi kan jamana 5 de bi sɔn a ko de ma droit de veto kuma nana di jamanaw ma bɛɛ k'i ta fɔ fɛn min ye chinois ye olu y'u bolo kɔrɔta o k'u bi Mali fo a ka jija n'a ka cɛsiri la olu ko kabi Mali kɛra Mali ye kɛlɛ min n'a kɛra armée fɛ k'a se sɔrɔ ko nin ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Mali fɛ fɔlɔ bravo Mali félicitations jɔn'o fɔ chinois wa u b'a fɔ ko hihɔn o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen kuma dira Irisiw ma aw ka hakilina ye mun ye Amarigo ka segin Mali kan wa Irisiw ko ni dɔ ye den ye o k'i bolo kɔrɔta ko Amarigo bi da Mali kan Nations Unies na yan a ti d'a kan bi a ti d'a kan sini Asimi Goita ko a bɛ baara min na a ka tɛmɛ n'a ye u b'a laban min na i b'o da Dobri John Karacho Irisiw ka ministre des affaires étrangères Sergei Lavrov a kumana a k'u bɛ Mali tanu a yɛrɛ ka lasigiden dɔ bɛ o ye muso ye muso in kɔni kumana ka Mali tanu transition ye baara min kɛ nin waati kunkurunin kɔnɔ k'u kuma sigi ni nin ye sécurité nana Mali fan caman na wulikajɔ bɛ sen na o n'a ta bɛɛ fɛn min ye Mali janfabaaw ye u bɛɛ ka jan bɛɛ lajɛlen da Mali ɲɛ politique sira fɛ nka Mali y'i guwan nin bɛɛ lajɛlen kunna ka wulikajɔ kɛ ni ka faso lakana a ko ni diɲɛ maa kan ka jamana dɛmɛ jamana min n'o bɛ se ka kɛ misali ɲuman ye ko Mali do an ka jamana kuntigi Asimi Goita les 5 colonels k'u bɛ baara min na Irisi b'a senkɔrɔma don do nin baara in ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Mali fɛ wa olu dalen b'a la k'a fɔ ni to kɛra nin sira kan lakanabaliya min bɛ cɛncɛn jamanaw kan ha ka ja jamana wɛrɛw la Mali faamaw bɛ se ka fu sira a bɛɛ da la kunnafoni dɔ nin ye an ye min zalo ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Faransi balo la ne ko e ni Asimi Goita bɛ ɲɔgɔn ye wa an ye ɲɔgɔn ye siɲɛ kelen an ma ɲɔgɔn ye o kɔ dɛ e bɛ se k'a ye wa n'i y'a ɲini b'a ye a ɲini k'a fɔ a ye ko Ala ye ci dɔ dun da ko n k'a fɔ a ye Ala ci de bɛ n bolo a kɛ Ala ni kira kama i ka ci fɔ a ye a fɔ n ye n k'a fɔ a ye a banna koyi Ala ka ci min fɔra ne b'o fɔ e o kuma danga bɛ na a fɔ n ye n k'a fɔ a ye m'a ci a ma WhatsApp kan m'a kɛ vocal ye WhatsApp numéro di yan wallahi Ala ci de bɛ n bolo k'a fɔ a ye c'est un numéro filtré numéro bɛɛ ka vocal ti don Ala k'i ka numéro autorisé n'o kɛra i ka vocal bi don Ala a ye ɲɛma sa a fɔ n ye sa n k'a fɔ a ye wallahi Ala ka ci de bɛ n bolo k'a fɔ a ye Asimiya awɔ n b'a ye cogo di si tu parles comme ça la gendarmerie vient te chercher tu vas aller voir Asimi gendarmerie ko kuma jumɛn kɛra yan Ala ka ci de t'e da gendarmerie bɛ se Ala ka ci kɔrɔ u ti bɔ ne ni Asimi cɛ n ka Ala ka ci fɔ a ye i bɛ se ka ci fɔ Progrès Touré a bɛ se ayi ɲɛngwɛ dani da bon Aïdara bɛ Kanyɛ na an b'o ci ma Aïdara jumɛn Aïdara n tɛ taa Kanyɛ na sa bɔ mun na dɛ maa sigi ten Joti Zenu ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula Jɔni Sedu maa jɔlen t'i ye kɛnɛ min kan n'i y'i sigi u n'a fɔ k'i taara Jɔni Sedu k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko M5RP Jɔni Sedu k'a dɔn bɛn tile tɛ tuguni gɛlɛyaba bɛna wuli M5RP kɔnɔ maa tɛ min gɛlɛya dan dɔn sabula u ka bolofara min n'u k'a ma comité stratégique maa 6 b'a la Jɔni Sedu k'a dɔn a fɔra k'u nin bɔra tɔn na fɔlɔ Jɔni Sedu k'a dɔn u dati don a la u tɛ ka kuma tɔn tɔgɔ la Jɔni Sedu k'a dɔn ɲɛmaaso yɛrɛ de ye ɲɔgɔn ye kɛ n'i y'a mɛn suspension Jɔni Sedu a ye ninnu sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Usumani Dunbiya ne yɛrɛ to a ma Daba Jalo min ye Salimu Magaji min ye Docteur Afo Traoré Nuhum Dunbiya ani ayiwa Koni Basiri bɛ Jɔni Sedu k'a dɔn décision kɔni bɔra sa awɔ réunion in kɔni n sen fɛ sa Badalabugu u ka réunion senfɛ u y'a jira k'a fɔ ni maa 6 u da bɔra ayiwa M5RP u ka ɲɔgɔnyew ani tɔn bolofara fɛn o fɛn bɛ yen u da t'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ye gɛlɛya daminɛnen sabula waati nataw kɔnɔ u bɛna sɛbɛnni yɛrɛ kɛ koyi k'a kɛ bataki ye ka taa don u tɛgɛ Jɔni Sedu k'a dɔn M5RP kuma foyi tɛ u da bɛ se ka don min na a ko nin kɛwale minnu filɛ Jɔni Sedu k'a dɔn nin bɛna ni gɛlɛya ye tɔ kɔnɔ a ko M5RP n'i ye tɔnjɛkulu in da k'a lajɛ min ye tɔn caman ye ani jɛrɛjɛkulu caman Jɔni Sedu k'a dɔn olu de fara la ɲɔgɔn kan ni ka M5RP in sigi a ko nka n'i y'a ta k'a lajɛ min ye tiɲɛni ye ani gɛlɛya caman de dun u ni ɲɔgɔn cɛ waati tɛmɛnenw na hakilinaw fɔra ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ Jɔni Sedu k'a dɔn ko yɛrɛ ɲɛnen min ye Ibrim Keyita ka fanga bɛnnin kɔfɛ u ka bɔ a la u ka ɲɛmaaba Choguel Kokala Mayiga o kɛra premier ministre ye Jɔni Sedu k'a dɔn nin de tun kan ka kɛ kɛwale M5RP yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilina kelen da walima a ka dakolon di k'a filenkolon di sabula u ko min ma to kan na objectif n'o sɔrɔla ka ban Jɔni Sedu k'a dɔn dakolo tun kan ka ci nka n'a ma ɲɛ objectif ma sɔrɔ u bɛɛ ma dɔ sɔrɔ ka dun dɔ dunko de don
fu bɛɛ ka dɔ sɔrɔ ka dun n'o kɛra objectif bi ɲɛ. Jean Sidou hali ni ala ye sanji bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'a kɛ sanu ye k'a bɛ warawara duguma bɛɛ tɛ dɔ sɔrɔ. O ye tiɲɛ. O ye tiɲɛ. C'est tout. Ça, il faut comprendre. Siga t'o la maa koliji bɛɛ t'i sɔrɔ. Ni sanji kɛra ayiwa fɛn ye sisan sanu ye k'a warawara duguma k'a bɔ k'an ka girin a kan dɔ tɛ fɛn sɔrɔ. I garijɛgɛ tɛ min na i t'o sɔrɔ sa. Jean Sidou a ko nka n'i ye ko ta k'a lajɛ min ye politikimaa minnu fana bɛ tɔn in kɔnɔ ka taa se jɛrɛjɛkulu ma i y'a fɔ cogo min na o don caman kɔni b'a la k'a fɔ ne ma nin yɔrɔ sɔrɔ walima ne ma fɛn sɔrɔ a ko gɛlɛya yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ ayiwa hakilina caman a ko Alhaji Umaru Ture o gɛnnen kɔfɛ o min kun ye association Kawura ɲɛmaa ye Jean Sidou k'a dɔn a b'o kun ye hakilina dɔw ta ka ɲɛsin Choguel Kokala Mayiga ma ale yɛrɛ kun y'a jira k'a fɔ k'ale bɛ Choguel wele bɔgɔ jɛnnen kan Jean Sidou k'a dɔn nin kuma bana mininenw ani nin kuma ayiwa jɛngɛnenw olu ta ka t'o fɔ ɲɔgɔn ma jango hali ni i baden Jean Sidou n'a kɛra ɲɛmaa ye k'an ka dansigi i ka ko la i n'a ni ɲɔgɔn cɛ sabula o ye masaya yɛrɛ o ye ala yɛrɛ ka ko dilanlen de a ko Choguel ka premier ministre a ye maa caman dɔrɔ Jean Sidou k'a dɔn ayiwa o kɔni nka min ye kuma jɛngɛnenw ani kuma purukotolenw o bɛ bɔ dɔw da ka ɲɛsin Choguel Kokala Mayiga ma yarɔ o tɛ sɛbɛ ko ye a ko nka nin min daminɛtɔ filɛ Jean Sidou k'a dɔn suspension min kɔni filɛ nin ye maa minnu don a caman bɛ o na girinkajɔ daminɛ walima muruti daminɛ yalima min ye tɔw sɔrɔ o laban bɛna ayiwa M5RP sɔrɔ wa Jean Sidou k'a dɔn ɲininkali tɔ min bɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula daba tugara ni maa min ye fanga sɔrɔ file fiyɛ la ni ye maa min da musonin ye i bi siraw ɲɛ min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le Soir de Bamako fasiriba n'o ye Laya Jara ye motion ni maa min ye fanga sɔrɔ file fiyɛ la n'i ye maa wɛrɛ da musonin ye a bɛ kɛ o bɛna bɔsi la par exemple non je parle de l'article que j'ai. Ah ok d'accord je te suis hein. Voilà je te suis. Tu me suis. Mais article in lamɛn ani ye kuma min fɔ kuma daminɛ naamu je te suis. Sɛbɛnnikɛla n'o ye Laya Jara ye Laya Jara ko fɛn min ye kiri ye kiri tigilamaw y'u bolo maana bɔ tuguni jamanakuntigi ka avion ani sɔrɔdasiw ka minɛnsago a kuma wulilen bɛ ko kura tuguni mandat d'arrêt n'i y'o mɛn tubabukan na o tɛ ɲuman ye maa koloma fila bɛ yen minnu ye jamanakuntigi kɔrɔ a nagakɔrɔma ye fo ka se maa saba ma mandat d'arrêt international o bilar'u nɔfɛ. Mandat d'arrêt a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye avion ko min n'a kuma ye bɛɛ lajɛlen dabɔ a ko fɛn min ye avion ko in ye a kuma ma bila sabula n'i y'a ta k'a lajɛ mandat d'arrêt min n'o labɛnna Zeni kɔni fɛn min ye ŋanaba caman ye o yɛrɛ bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ kasobonba la walima fɔ n'u ye telimani ta ni ka kɔsɔkɔsɔ digi. Allah a kɛra malo ye koyi a kɛra malo ye a kɛra malo ye jitɔ ka ca non maa yɛrɛ jigi wɔɔrɔ la koyi jamana bɛ se ka di ninnu ma u ka mara telimani talaw naam n'i ye jamana di ninnu ma o ni Amadu Kufa bɔra k'a jɔ ninnu joni minnu telimani talaw kɛ ayiwa naam n k'u lisi kala wa kana da don kumana a ka ɲi a lisi bi yan sa ayi a ka ɲi naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kiri tigilamaw kunun ko u ye sɛbɛnkura minnu bɔ ka bi ani fɛn min ye jumadon kunnafoni minnu bɔra ka bi kunnafoni ninnu jɛlen bɛ Sumelu Bube Mayiga ale kun minɛlen bɛ dossier min na ani Philippe Boire o dossier kelen in don Sumelu kɔni da bɔra la sabu ala y'a ta kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Philippe Boire ale kɔni bilalen bɛ bole an bɛ don min na ko bi a ko maa wɛrɛ bɛ fɛn min kɔni ye mandat d'arrêt ye o b'o nɔfɛ o ye ministre de la communication kɔrɔ Mahamadu Kamara mandat d'arrêt bilar'o nɔfɛ a ma ban a ko fɛn min ye ministre kɔrɔ dɔ bɛ yen Musafu Ben Baraka ale min y'i ba malidenya la a y'a ka passeport malien fara k'a fili k'a fɔ ale ye Maraku ka den ye sɛbɛnnikɛla ko ale bɛ baara la jɔyɔrɔ min na Mali tɔgɔ la o ye BOA ye a bɛ Togo jamana kan an bɛ don min na ko bi ale bɛ bajanbilaya la sabula fɛn min ye BOA ye a sariyaw fana kɔni t'a to jamana faamaw u k'a wuli ka bɔ a nɔ la nka kiiri tigilamaw de bɛ se ka laɲini kɛ ale yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka bila cogo min ni ŋana n'a ye Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn min nɔfɛ jamanakuntigi ka nin avion kɔrɔba in a ko fɛn min ye avion in yɛrɛ ye Asimi Goyita bannen b'a la a jɔlen bɛ aéroport la ye u bɛ ka basi biri a kunna o tuma gouvernement bɛ voyager avion jumɛn na ni gouvernement bɛ voyager ka caya mais ils prennent les vols commerciaux
Mais dis-moi, l'ex-président là, Bandao kun ti voyager, Bandao kun to ka voyager là. Ah bon? Ah bon? Mais avion il m'a dit, a commandé Assimi Goïta yo. Mais Assimi Goïta tara Kuchala, tara hélicoptère de là. Ah bon? Nimbe ata fait ka fama farda. Voilà. Il a raison. Non. Mais akami mi digné na Assimi Bodo akapi kabugoyin. Et puis kapu jalani Confort FM V8 Baubi. Non, il a raison. Gentil Sedou. Il t'a fait ka fonvo diabo jona. Il kana ta nege ka toi nege là. Il ba là au de kafsa. Il a raison. Baby pikapu de kono. Au de kai. Ils ont raison hein. Na ma bo pikapu ngono ka do V8 kono. Akwa ba dimine. Et à tout fait kala. Quoi avec quoi dimi blala ça. Mami mi to avion kono ki chu duguma obe mungola. Foi. Akato kono. Akato pikapu ngono. Awa na bora domi ni transition bana. Fama fende ça. Pikapu pikadi. Et ala tout ça tche. O debi mo nege kamashu. Abuna cheshu saka mais ko pikapu chamamba de bi président la blindé. O de kai. Blindé. Nam. Pickup blindé. Ani V8 blindé. Voilà. Nam. Sabani gala ko akoni ya ta kalaje nunu ngwani mbe fe minye critique la mawe ni ya me mandat d'arrêt o de daru no fe sabani gala ko mandat d'arrêt bi da maminga o ye mami na te bolola wala mandat damene ni yo fla ko ni me o koro de ka fo atigi masigi atigi te bolola sabani gala namu gala sa mandat damene mandat d'arrêt mandat de prison Mandat mainde. Mandat. Mandat kay. Mandat mainde. Ni mandat chirima postula. Katota. Ni mandat chimay. O ye wardi. Ayo base de bismillah. Ni mandat dirima. Jamana denw fɛ o ka di o kɔrɔ k'i ka fanga kɛ e ko mandat man ɲi mandat ka ɲi dɛ mandat jugumanw de bɛ ala k'an kisi ala ka amina ya ala k'i kisi a ma ami n'o tɛ anw tilara an ta la o ayi kɔni tɛ juru min b'anw na anw y'o sara awɔ juru de b'e la sa dɔwɛrɛ maa si ma kunkolo gɛlɛya kɔ dɛ juru de b'e la i da ka di sarako n kunkolo ma maaya i da bi diɲɛ fɛn bɛɛ la n ko n kunkolo ma maaya wa ala kama ko do de ni basa ni kuma tigɛ a tɛ dingɛ da yɔrɔ naamu gɛlɛya naam sabanikɛla ko a ko siga kelen bɛ ninnu ma sabula fɛn min ye sɔrɔsiw ka minɛnko a sugu bulo a ko marifakisɛ dɔw minnu ye dɔrɔmɛ 30 ye o dɔw taara facture dɔrɔmɛ 600 a ko fɛn minnu ye dɔrɔmɛ 1000 ye olu taara facture 1,000,000 sabanikɛla ko nin n'a damanda baw ka wari kɔni jamana wari pɔcɔ ni k'a labɔ ka jamana janfa sabanikɛla ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye wulikajɔ ye a bi sen na fɛn min ye kiri ye ale b'a yɛrɛ sagoya la fɛn min ye jamanadenw ani politiki maa minnu bɛ n'olu diminen bɛ kiri kɔrɔ kiri b'a yɛrɛ sagoya de la sabula n'i y'a mɛn justice indépendante min ka d'a ye don min a b'o kɛ maa tɛ se k'a bali maa tɛ se k'a su ka taa sabula fɛn min ye kiri ye n'a bilara politiki ka bunakun kan a laban a bɛ taa kɛ fɛn fiɲɛma ye kiritigɛla minnu bɛ yen ni dossier b'u bolo ni maa damadɔ minnu bɛ yen u ko finitigiw ani diɲɛseleke naani faamaw a n'a lakanabaaw n'u y'u ye yɔrɔ o yɔrɔ u k'u minɛ k'u siri ka na n'u ye Mali mago b'u la. Merci. Kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la. Nɛgɛw kɛrɛfɛ an ka munumunu salo kɛ du afiyɛ la ka segin ka na. O ka kɛ. Kunnafoni tɔ bɛɛ. Jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Josi Sedu misirima ka kwa mana bin gabakuru cɛ la ta ka nɛnɛ dabɔra. O ye tiɲɛ. N bala cogo bɛ di. Daba tuma na ne bɛ n tɛgɛ don. O bi kɛ. Min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le Mali émergent. Mali a ɲɛta kura ani ɲɛdan kura. Fasiriba a tɔgɔ de Dawuda Bakari Kɔnɛ. Dawuda Bakari ko mun? Dawuda Bakari ko a ko fɛn min ye wulikajɔba ye o kɛra Mali tɔ a la bɛrɛlɛnkaw fɛ yen muso cɛsirilenba min bɛ n'a bɛ Mali ka lasigidenya la a tɔgɔ de ye Madame Sek Umu Sall ambassadeur do Mali a ka lasigiden do a bɛ Alimani jamana kan sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye kɛnɛba ye o sigira sabula Mali ye jamana min n'a tɔ a bɛ yɔrɔ caman awɔ salon min sigira Mali jiridenw ani fɛn min ye Mali legimu ye ka taa a sugubulon sigi sɛbɛnnikɛla ko Mali mangoro Mali tomati Mali poivron Mali goyɔ a ko nin bɛɛ lajɛlen ka Mali ka étiquette nɔrɔ a kan nin sugubulon de kɔni jaruna a ko n'i ye tubabu jamanaw ta k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛ giri Mali mangoro ani Mali jiridenw kan sabula o ma ka di o suma ka di o dundala ka di sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ
fɛn min ye an ka jamana ye Ala ye fɛnba d'a ma sabu dugukolo min n'a walankatalen bɛ ka dɛsɛ an bolo dugukolo in a jiriden a n'a sɛnɛfɛn de ka timi fo ka taa fɔ k'a to ten o ye Ala ka kɛ ye sabu ye Mali jiriden caman ye an kɔni ye pɔsɔnɛ caman bɛ yen jamana caman b'o don sɛnɛfɛnw na min bɛ se k'a to a ka ɲɛ Mali ta kɔni o t'anw fɛ yan sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye sununkun nɔgɔ ye ani fɛn min ye nɔgɔ wɛrɛw ye n'i y'u fara ɲɔgɔn na dɔɔni k'a sɛri Mali dugukolo kɔrɔ i ka suma bi ɲa wa i ti kunnaya sɔrɔ a la i ti baasi foyi sɔrɔ a la tubabuw y'o dɔ bɛɛ o de kama fɛn min ye Mali minan ye a caman bi don avion kɔnɔ ka taa tubabu jamanaw kan Allemagne y'a dɔ ye sɛbɛnnikɛla ko jɛkulu minnu ye wuli ka jɔ kɛ ka taa fara Madame Sek Oumou Sall kan Oumou Sall a kelen ma ko in kɛ o de ye Dramani Kulubali o ye coordinateur ye minnu ka wuli ka jɔ ye fɛn min ye jiridenw ba bɛ se ka don la cogoya min na Karim Togola agence de promotion exportation maa minnu bɛ minɛn ta ka bɔ kɔfɛ ka taa n'u ye maa minnu bɛ yen n'olu fana ye Mali yiriden ani Mali sɛnɛkɛfɛnw ta ka taa n'a ye maa 9 olu bɛɛ lajɛlen ye exposant ye maa wɛrɛ bɛ yen minnu bɛ yen n'olu ye kodɔnbaw ye ani encadreur maa 6 Apex Mali ani UMOSI nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Madame Sek Oumou Sall a ye kuma ta nimisi wasara sabula nin wuli ka jɔ ni nin sigi min kɛra nin de kɛra sababu ye fɛn min ye jamana ye ni k'a tɔgɔ bɔ kosɛbɛ n'i y'a ta k'a lajɛ 2017 kana bila 2022 la Mali ye mangoro min ta ka bɔ n'a ye jamana kɔ kan ka taa n'a ye a ka ca a ko n'i y'a ta k'a lajɛ mangoro a ye nafolo min na don jamana kɔnɔ a ko miliyari 18 miliyari 445 Mali y'o de kɛ chiffre d'affaires la jiriden la mangoro dama dɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Mali ye a ko fɛn min ye yiriden caman bɛ Mali bɛ minnu doni ka taa n'a ye jamanaw kɔ kan yiriden minnu n'a tɔni bɛ t'i jɔ bahirika la a nafolo min n'a bɛ don an ka jamana kɔnɔ a dagosi ka bon kosɛbɛ o tuma maa minnu bɛ yen n'olu kan ka wuli ka jɔ ani cɛsiriw kɛ fɛn min ye Mali ye k'a fɔ fɛn min ye Mali ye fantan jamana ye sɔrɔ tigɛ cɛsiribaliya don sabula an bɛ don min na ko bi nin kɛnɛbaden caman walankatalen bɛ yen n'i y'a boso ka sɛnɛfɛn k'a la a b'i laminɛ i yɛrɛ bɛ deli k'a fɔ Mali dugukolo yɔrɔ dɔw bɛ yen kabi fɛn min ye fadaraba kile fɔ bi maa ma danni mɔgɔ sen ma deli ka bila ye a bɛ fɔ o de ma terre vierge n'i y'o sɛnɛ ka ji k'a la a bɛ ɲɛ walahi badawolo in lajɛ dɔrɔn awɔ n'i bɔra Bamakɔ Bamasegu mun bɛ yen foyi ka bɔ Segu ka taa fɔ Moti mun bɛ yen foyi ka bɔ Moti fɔ Gawo fɔ Tɔmɔtu mun bɛ yen foyi ba bɛ nin bɛɛ rɔ terre vierge wa ji bondonnen don a bɛɛ la ka taa awɔ yani transition ka ban n delila ka nin fura in di Ibrahim Boubacar Keita ma u hakili ma to a la a m'a minɛ a fɔ transition ɲɛmaaw ye baara kelen dɔr'u bolo o ye ka sɛnɛ don ba la u bɛ mun kɛ Jean Seydou i k'a dɔn tu n'as même pas besoin d'aller ayi kana fɔ non mais toi aussi tu vas dire ça c'est une stratégie n'i y'a fɔ sisan u b'a ta an tɛ wari sɔrɔ non tu me dis je vais dire au premier ministre ne lamɛn sa Ala ka ci min bɛ n bolo n t'o f'i ye nin ye nin kɛ fi sabilillahi n'i ka secret fɔ non ça c'est pas un secret ça c'est taa wari ɲini a la premier ministre fɛ je m'en fous n'a Mali bɛ a nafa sɔrɔ ka ban Dieu merci a ka Mali jagokɛlaw wele 1000 personnes il y a Mali kɔnɔ il y a plus de 1000 milliardaires aujourd'hui 1000 milliardaires a bɛ yen a k'u wele jagokɛlaw la a k'u wele k'u sigi palais kɔnɔ voilà Maju ba Seydou Sila Seydou Nantumɛ Ibrahima Jawara Ibrahima Karanyara Baramuso Burama Doumbia kɔni a bɛ nafɛ de feere milliardaire kɔni de e fana sa je parle de milliardaire c'est mon ami mais il n'est pas milliardaire ne de k'i ma n ko milliardaire don a tɛgɛ de ka gɛlɛn n'o tɛ milliardaire don bon nafɛn feerela don an b'o jate waritigi ye tamati ni jaba feereba y'a fɔ wala i bɛ o fara an ka cogo di GDCM j'en passe u ka ca Amadou Diadje Sangare Amadou ADS waritigi dɔw bɛ jamana kɔ kan Tijani Niang Habib Silaw i y'a faamu Abidjan Amadou Bayiba Kumaw bɛ yen a bɛɛ ninnu bɛɛ de wele ka n'u sigi 1000 opérateurs économiques voilà n ka stratégie filɛ k'a daminɛ nin dugu in na à peu près plus de 1000 kilomètres n b'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen buluko k'a bɛɛ kɛ sɛnɛkɛyɔrɔ ye n bɛ kuran sama ka taa n bɛ goudron sama ka taa min bɛ hectare min fɛ min bɛ hectare 1000 fɛ min bɛ 2000 fɛ i y'a faamu i seko ye min ye a bɛ na ni minɛn minnu ye n'o ye tracteurs ni camions ni kirikaraw ye a n'a kɛfɛnw c'est gratuit
Soumanji minou mina fait. C'est gratuit. Et je vous donne 3 ans. Et ni mi ngo kabe manyo de sene. Ni mi ngo kabe tamati sene. 3 ans. Mi ngo abi malo sene. Mi ngo kabe malo sene. Je te donne 3 ans. Mali ka labona aka exporter kata Mali ko fait. La stratégie, elle est simple. Tu n'as pas besoin de... Tu n'as pas besoin d'une licence. Mais Jawara ya damene o. Jawara dme. Stone. Ah bon? Ah bon? Zere ni melon. 100 hectares de babulu. Kulukoro sera la. Aya beke zere ni melon. Eh ben tu vois. Sungalo la ka zere bo. Ka melon bo. J'ai le sem. Pomme de terre. Pomme de terre. Gaba. Oui. Tomati. Lui, il a 1000 hectares, je crois. Ben tu vois. 1 kilomètre à la ronde. Mais voilà. La stratégie dans ce pays-là, c'est très simple. Magasin Flani à Bolo Sotiba. Magasin froid. Wallahi, c'est là quand tu reportage là kono. Mais ni pomme de terre coulé ba fiti mal. Et voilà. Fabi Foni. Et voilà. Voilà. Au Tekalani de Ngalani do Walma diplôme bora Sorbonne de bora fena. Tu n'as pas besoin de ça. Ça c'est simple. Très simple. Wa asimi goita secret de folle flié de. Ukafa malgré qu'il faut nyini dunga fako. Wa ala vara. Atwa amagotala. Je disais, nous ne pouvons pas pour Kado, mais bon, c'est bien, mais nous, comme un nouvel horizon, Nyadangura, Nadjara, Anna Sefla, Johnny Sudicado, Willikado Boloka, Jatamina Boloka, Icado, Jakulujudo, Bi, Jamana, Gonofaka, Walangata, Ninga, Boy, John Sudicado, Choni, Chobi, Faranyanga, Lamabo, Kaketu, Uko Demako, Gorgeni, John Sudicado, Musoni Muso, Icado Lube, Faranyanga, Uko Ludemako, lesbienne, Walma Guinea, John Sudicado, Ningwe, Abinika, Bala, Jamana Kono, Jamana Nyemo. Uka wulika jɔn ni cɛsiri kɔsɛ in na yɔn sodi k'a dɔn a kɛra sababu ye min kɔni ye jɛjuguba dɔ ye i k'a dɔn bɔ ka ko kalama yɔn sodi k'a dɔn u kɛlen bɛ ka sow ta Bamakɔ yɔrɔ caman na yɔn sodi k'a dɔn nin dangadenya ko damada kama muso ni muso walima cɛ ni cɛ yɔn sodi k'a dɔn minnu fana b'o baara kɛ ka mɔɔw ɲɛ jira walima ka rendez-vous di mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ o damada muso kɔkisɛri kɔni muso kɔkisɛri kɔni tɛ nin ye i b'o dɔn tubabukan na muso kɔkisɛri ka fisa nin ye o i b'o dɔn tubabukan na ala a tɔgɔ ni fila ka bɔ nin ye proxénète voilà o de don Jean Sedou maa caman de minɛna nin ko in na sabula bɔ kɛra kalama cogo min Jean Sedou k'a dɔn diinɛma dɔw bɛ yen Jean Sedou k'a dɔn olu de laban nana kunnafoni in da i k'a dɔn ayiwa mɔɔw tulo kan kunnafoni jɛnsɛnnen sabula bɔ taara kɛ u ka réseaux sociaux kuma dɔw kan u bɛ téléphone ni fɛnw di bɔ kɛra o kalama o kuma de tele filɛ ka yanga a nana dɔn Jean Sedou k'a dɔn k'a fɔ min ye sotiba kelen min ye ase kɔnɔna Amudalayi Jean Sedou k'a dɔn Jikɔrɔni ka taa se yɔrɔ caman bɛ yen u kɛlen bɛ ka sow de ta ye Jean Sedou k'a dɔn so meublé diɲɛ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ ɛlɛn ni olu kɔni ka baara ye k'a ɲɛ jira nin numéro in wele walima i ka taa nin adresse in na nin bɛ yen o b'a sɔrɔ cɛ a ɲɛfɔlen don cɛ ye ka ban min kan ka sɔrɔ o b'o sɔrɔ yen muso ni muso walima cɛ ni muso a sugu bɛɛ de don quoi. La hawla wala quwwata illa billah. Ni Ala cɛ. Mali kɔnɔ yan. Jean Sedou kuma min ni nin ko in nana bolo da i k'a dɔn polisiso min n'o ye 5e arrondissement ye i k'a dɔn tribunal y'a ɲini olu de ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ nana jira k'a fɔ maa minnu ka kɔni bɛ telefɔni kan in na maa saba bonyanko Jean Sedou k'a dɔn o nana dɔ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ tɛgɛ dara maa fila kan ka kuma surunya ye Jean Sedou k'a dɔn tɔ kelen dɔ o tɔgɔ de ko aka kɔni kun diya o kuma kusukusu kɛ de ye Jean Sedou k'a dɔn a nanen yɔrɔ min mɔgɔw taara fɔ polisiw ye k'a fɔ karisa nana 5e arrondissement a ko kuma fɔ min ye chef de brigade de recherche commissariat 5e arrondissement Jean Sedou k'a dɔn e k'u ma don u ka ni wari ye de sabula tribunal sigilen don ka kow kɔnɔ u ye minnu minɛ k'olu datugu nka maa caman b'a la u y'olu bila Jean Sedou k'a dɔn ka kangari gɛlɛn don n'i yera nin ɲɔgɔnna wɛrɛ la i ka ko banna nka minnu kɔni ye kaana gɛlɛn n'o ye olu ye ko yɛrɛ juguma yɔrɔba ye u ye maa fila minɛ maa sabanan min n'o kun bolila n'o ye aka ye o nanen Jean Sedou k'a dɔn o ni wariba de nana ka sin ka don chef de brigade kan Jean Sedou k'a dɔn a sina ka ko ɲami ka sin k'a fɔ ka kɛnɛ fɔ u ka papier o kɔni nin ba t'a la ka k'u ɲami ten a ye PV allégé quoi min ye tribunal ye tribunal ko petu Jean Sedou k'a dɔn nin ko min filɛ nin nin bɛ se ka se a da de la sabula ni nin ko ninnu nana ɲami i k'a dɔn mɔgɔw bɛ taa kiiritigɛlaw de to a tiɲɛ u ni wari donna jugew kan u ni wariw y'a kɛ tan Jean Sedou k'a dɔn kuma in kɔni laban nana porokoto e ko 5e arrondissement na min ye commissaire min bɛ yen e ko commissaire ma gɛn de a ye Berge chef Berge n'a ma gɛn a bɛ tɔgɔ tiɲɛ s'a ma o
Ah, il a raison, hein. Quoi est bergen? Jean Sissoudi Carlo communiqué en Gwani Djenzrasa, Kakonofoni Djenze Fabela de la Bokara Kalama. A quoi me donner la Kobi? Jean Sissoudi Carlo tribunali, Ukubi Bara de Kakata Gununguina, Machi Dengele de Mimito Kofe. Communicateur. Communi Durna. Oh, communi 5. Ouais, communi 5. Ça, c'est Yatara. Ah, aïe? Ouais, communi Nana, tribunal de Dou. Communi 4. Mais, police, il y a 5e arrondissement. 5e arrondissement. Voilà. Nous, il y a la fiable police. Voilà. Nous, il y a comme progrès Touré Kamorode. Oh. Ningu ye sebanye anye min bo nouvelle région kono akabi bolla dawa tangara bita amba blaya foli ni tani amba taka lase dangoroba ma el aje benyanyare kele benyanyare zeniti era ambi foli ni tani taka lasama ne fo mana